président de la transition générale Assimi Goïta a y'a laɲini gouvernement kura in sigilen axe lettre de cadrage min dira a axe 4 nan ko kɛnɛya ani malidenw ka yiriwali ko bɛɛ k'a sɔrɔ an b'o kɛnɛ dɔ de kan an bɔra états généraux la sisan recommandation dɔw tun bɛ nin kuma ninnu kan donc alhamdulillah n'an bɛ ka première pierre posée bi an bɛ ala fo ni urgence ko in na Bamako ka bon an yɛrɛ b'a dɔn ko Bamako commune belebeleba 2 ye commune 6 ni commune 5 ye mais n'a fɔra ne kasara y'olu sɔrɔ f'u ka pont de tigɛ ka taa Gabriel Touré la ou bien u ka segin u kɔ ka taa hôpital du Mali la nin bɛna kɛ o banni ye mais min fɔ ka gɛlɛya projet mɔgɔw bɛɛ ma monsieur le directeur adjoint qui est chargé du projet la première pierre au man gɛlɛn dɛ mais que la deuxième pierre suive immédiatement parce que wagati dɔ la chantier dɔ la ne première pierre kɛra pour poser la deuxième pierre là u bɛ mɔgɔw de bila k'a ɲini bintu la première pierre dara yɔrɔ min na an tɛ fɛ ni projet in ka kɛ ten an bɛ fɛ kalo 6 min fɔra o kalo 6 kɔnɔ an ka na an ka a inauguré commune 5 mɔgɔw k'a fɔ an ɲɛna aw bɛna kɛ Mali bɛɛ de jigi ye madame la directrice régionale je pense que quand to sigiyɔrɔ la ni mun ye n ka vœu ba dɔ ye a don de tun ma se alhamdulilayi a sera bi et je pense que ça sera l'occasion ni fɛn bɛ kɔrɔbɔ kari tuma min na comme an bɛ ka centre de santé de référence yɛlɛma kɛ hôpitaux de district ye commune 4 ta bɔlen kɔfɛ je pense commune 5 fɛnɛ bɛna se ka yɛlɛmɛ ka kɛ hôpital de district de la commune 5 an b'a lajɛ baaramisɛnnin minnu b'a jɛ janni ni chantier in ka ban an b'o baaramisɛnninw fɛnɛ k'a kɔfɛ pour que an ka se k'a fɛnɛ ka da yɛrɛ pancarte falen ka kɛ hôpital de district ye ka centre de santé de référence bɔ a la donc orange mɔgɔw aw ka foli tɛ se ka ban olu ka foli tɛ se ka ban yan nɔ an b'u fo don o don n y'o de f'u ka PCA ye n k'a tagamatɔ a ka to k'a fɔ amina parce que a ni ce Mali ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la a ni ce an bɛɛ tɔgɔ la mais a ni ce banabaatɔ minnu bɛna da yan yɔrɔ ninnu na olu tɔgɔ la banabaatɔ dama min kun bɛ se ka kisi yanni Gabriel Touré cɛ o de ka ca a bɛ bila mobili kɔnɔ hôpital du Mali ka jan mobili bɛ ta janni ba ka tigɛ embouteillage bɛ ba pont sanfɛ accident dɔ kɛlen don yɔrɔ dɔ fɛn fɛn a bɛ se Gabriel Touré la ni Ala ma jan kɛ o b'a sɔrɔ ni binna ka ban caman de bɛna b'o la sisan donc halisa u ni ce u yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ minnu bɛna baara k'a la joyeux de don o kuma fɔ don bɛ se mais kabiri sisan nin wagati ni mana tɛmɛ an bɛ jateminɛ kɛ k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛna baara k'a kɔnɔ ne mɔgɔ minnu bɛna baara n'o dafalen t'an bolo hali ni an bɛ dɔw ka mutation kɛ u ka na u b'a fɔ cogo min k'u entraîner k'u dege baara la parce que baara bɛ daminɛ don min na o dugusajɛ o b'a sɔrɔ a fara centre de dialyse ninnu kɛra ten a dayɛlɛla don min na janni dugu ka jɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ fara donc a bɛ dayɛlɛ don min na o k'a sɔrɔ an pɛrɛnlen don sur tous les plans alhamdulilayi u y'a fɔ cogoya min na jiko tɛna k'a la forage bɛ kɛ yen kuranko tɛna k'a la a bɛ kɛ ni panneau ye groupe bɛ yen donc sisan kɔni so filɛ kɛnɛ filɛ ala k'a ɲuman ban an ka se ka baara k'a la